Absimilai malaktuga don kibaru kenega bi kibaran mambulu ka dakulo kan o de ka fɔ kati ni ale be kulukoro mara la a yirala ka fɔ kunu tɛnɛdo mɛkalo tile mugan kɔnɔna la ko yen karamɔgɔ kɔni ye baarabila dɔ kɛ ayiwa kibaram sera ma o y'a yira n'a ka fɔ ye nunu ma kofɔlɔ nunu ka ni baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ko min y'a ye kabini wagati jan an ka jamana kɔnɔna la ni ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ baarabila dɔ la o waleya ninnu ne sen fɛ min yɛrɛ kɔni kun ye gouvernement ye ale yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ni ma kofɔlɔ nunu ka sara kɔni tigɛ o sara nunu kɔni tigɛlen ka bɔ yen nɛ ni ma kofɔlɔ nunu kɔni wulila ka bɔli caman kɔni kɛ ka taama caman kɔni kɛ k'u ka nisɔngoya yira o hukumu kɔnɔna la o kɔni sen fɛ min yɛrɛ ye an ka jamana maabaw ye i n'a fɔ ko dugutigilakaw ani jelikuntigi caman ani jamana yɛrɛ kɔni maakɔrɔba caman kɔni wulila k'u da don ni ko in na ka wuli ka delili kɛ walasa ni ma kofɔlen ninnu ka sara bɛ se ka d'u ma cogoya min na o hukumu de kɔni sen fɛ min yɛrɛ ye président Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni ye yamaruya di a ka gouvernement maaw ma walasa u ka ni ma kofɔlen ninnu kɔni ka sara di ayiwa o ma kofɔlen ninnu kɔni ka sara dira nka a yirala k'a fɔ ko kati maaw ani kulukuru yɛrɛ fanfɛla maa dɔw kɔni fana ka sara ma d'u ma o hukumu de kɔni sen fɛ kati mɛtiriw ani kulukoro yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu dɔw mɛtiriw kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ ka baara daminɛ ni u ka ni kalo min sara kɔni tigɛra ni tɔw ta dir'u ma n'olu ta ma d'u ma ko olu kɔni tɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna n'a fɔra ko olu fana ta ma d'u ma ayiwa o de kɔni ye ni ma kofɔlen ninnu kɔni ka baarabila in kɔni sababu ye wa o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka ni baarabila in ko ta don kɔni t'a la ko fo n'a fɔ n'u olu kɔni ka ni kalo tɛmɛnen in kɔni sara ma d'u ma hali minisiri kɔni ye olu wele don o don ka u ka ni kalo tɛmɛnen in kɔni wari d'u ma ko n'o kɔni dira o ma dɔrɔn u kɔni bɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kɔni kunna ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ alamisadon mɛ kalo tile 16 kɔnɔna la sanba min nana bamakɔ yan nɔ o kɛra sababu ye ba kɔni na jɛgɛ caman kɔni su bɔra o la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ye ko sanba min kɔni nana bamakɔ ko a kɔni kɛra tiɲɛniba ye ko sabula maa 16 kɔni bɔɲɔgɔn kɔni sara wa min yɛrɛ ye maaw ka so ye ko caman kɔni cira o la wa min yɛrɛ k'a fɔ maaw ka bolifɛn caman kɔni fana kɔni taara ji woyo kɔni fɛ ko min yɛrɛ ye bamakɔ kin dɔ ye n'o o kin ninnu ni baw ka surun k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛgɛ caman kɔni bɔra ji la jɛgɛ ninnu kɔni caman kɔni salen don wa o hukumu de kɔni na ko maa dɔw kɔni bɔra ka taa ni jɛgɛ kɔfɔlen kɔni ta minnu su bɔra ji la ka taa olu kɔni feere suguw la k'u feere sɔngɔ nɔgɔmani kɔni na maaw kɔni ma o waleya ninnu de senfɛ bamakɔ kɔni kɔnɔ maaw kɔni caman kɔni sirannen don wa u kɔni jɔrɔlen don ko sabula wa olu kɔni t'a dɔn nin jɛgɛ ninnu ka saya kɔni sababu bɔra min na wa maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin jɛgɛ ninnu yɛrɛ kun man kan tɛ ka dun o hukumu de kɔni sen fɛ min yɛrɛ ye minisiri min sigilen bɛ baganmara ani mɔni kɔni baaraw kunna ale kɔni bɔra ka min yɛrɛ ye ka ɲɛfɔli kɛ nin waleya ninnu na wa a y'a yira k'a fɔ ko nin min yɛrɛ ye nin jɛgɛ saya in kɔni ye ko o ye waleya ye waleya min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ samiya daminɛ o daminɛ ko nin kɔni tɛ kɔnɔnaganba ye ko sabula ko nin tɛ ko kura ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la bɔra ka yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye nin je nata ye ko min maaw kɔni sirannen don ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ kɔni kun kɛra sababu ye ka nin jɛgɛ ninnu kɔni faga wa a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni hakili la ni kɔni tɛna kɛ waleya min na jɛgɛ ninnu kɔni dunni bɛna kɔlɔlɔ lase maa ma nka ko min maaw kɔni sirannen don ko maa si kana jɛgɛ in kɔni dun ko nka ko min maaw kɔni caman kɔni sirannen don ko maa si kɔni kana jɛgɛ ninnu kɔni dun ko jɛgɛ ninnu yɛrɛ feereli ka jɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko fo ka taa fɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra ko fo ka taa fɔ o jaabiw kɔni ka na ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Yoroso ni ale kɔni bɛ Sikaso mara la a yira k'a fɔ an ye ko maa 7 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ bɔnɛla nin na ani maa caman kɔni joginna ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ an ye ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra karido mɛkalo tile 19 kɔnɔna la min yɛrɛ ye k'a fɔ ko maa jugu dɔw de kɔni taara se poste de contrôle min bɛ yen nɔ kuri dugu kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma finitigiw dagayɔrɔ n'u bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔni na k'u to u ka baaraw kɔni okumu kɔnɔna la ni maa jugu ninnu de kɔni taara ka se ka mugu jugu kɔni ci ni maa kɔfɔlen ninnu na ayiwa an b'a yira k'a fɔ ye maa 7 de kɔni ni bɔra nin waleya jugu in kɔni na o maa 7 in a yira k'a fɔ maa 2 bɛ yen o ye gendarme ye maa 1 kɔni bɛ yen o ye douanier ye ayiwa maa 4 tɔ ninnu kɔni minnu bɔnɛliw ninnu la an b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye duguladenw ye
ayiwa ni waleya ninnu kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko ni majugu ninnu kɔni bolila wa min yɛrɛ ye finitigiw ɲɛmaw ye olu kɔni taara nin kɛnɛ in kan ka taa foli kɔni kɛ maa minnu banna ka taa foli kɛ u somɔgɔw ye ani banabagatɔw ye ka taa dugawudenw kɔni kɛ u caman kɔni ye wa u y'a yira k'a fɔ fana ko nin waleya in tɛna dan nin dɔrɔn ma ko sabula ko min yɛrɛ ye fɛɛrɛ bɛ tigɛ walasa ni majugu ninnu kɔni ka minɛ ko o waleya kɔni bɛna kɛ ni an b'a yirala ka fɔ ye fana nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na finitigi caman kɔni taara fara finitigi tɔ minnu bɛ yen nɔ walasa lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ani lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa an b'a yirala ka fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in yɛrɛ kɔni na a bɛ Mali ani Burukina kɔni furancɛ de la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ MINUSMA ne ale ye o ni ka kɛlɛkɛ bolo maa dɔw ye olu maa kɔni kelen kɔni sara maa kelen fana kɔni jogina walejugu 2 kɔni sen fɛ wa an b'a yira k'a fɔ ni walejugu in yɛrɛ kɔni kelen kɔni kɛra Tɔnbɔkutu mara la tuma min na maajugu dɔw kɔni taara ka se nin maa ninnu ma u dagayɔrɔ la ka se ka mugujugu kɔni ci la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira n'a ka fɔ ye ko ni waleya ninnu kɔni bɛɛ kɛra sibiri don mɛkalo tile 18 kɔnɔna la Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna la min yɛrɛ ye MINUSMA kɛlɛkɛden dɔ ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ u ka bolimafɛn kɔni na maajugu kɔni taara bin u kan min yɛrɛ ye ka mugujugu t'u la o mugujugu de sen fɛ kɔni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale ni bɔnɛda nin na n'o kɛlɛkɛden in kɔni bɛ bɔ Nigeriya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an b'a yira la ka fɔ ye ko ni waleya in kɔni na a ma se ka dɔn maa minnu kɔni ye ni waleya ninnu kɛ nka kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ ko ni maakɔfɔlen ninnu kɔni ye ni waleya cɛjugu kɛ ani yɛrɛ kɔni ka boli ka taa ka ni maakɔfɔlen ninnu kɔni to wa an bɛ yɔrɔ dɔw min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min yɛrɛ ye ka fɔ ko ni maajugu ninnu kɔni ka nin waleya in minnu y'a kɛ walasa dan bɛ se ka kari u ka nin waleya in na ani maajugu ninnu yɛrɛ bɛ se ka minɛ cogoya min na u ni kiri minnu ka kan u ka dɔn ayiwa Tɔnbɔkutu yɛrɛ ta tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Tɛtali dugu yɛrɛ kɔnɔna la a yirala ka fɔ an ye ko MINUSMA ka kɛlɛkɛden minnu bɛ yen nɔ maa 3 bɔɲɔgɔnko fana kɔni jogina olu kɔni ka jogini kun tɛ dɔwɛrɛ nin kɛra sibiri don mɛkalo tile 18 kɔni kɔnɔna la maajugu dɔw de kɔni taara ka mugujugu fili ninnu maa kɔfɔlen ninnu kan u dagayɔrɔ la wa ni k'u maa 3 kɔni bana an b'a yira ka fɔ saya kɔni ma kɛ Tɛtali ta la nka maa 3 kɔni jogina an b'a yira ka fɔ o maa 3 ninnu bɛɛ bɛ bɔ Tchad jamana kɔni kɔnɔna la an balimaw ni ne kun ye kibaruya ye ka da tulo kan an b'a yira la ka fɔ ni kibaruya ninnu bɛ lasalaw ma ni Sodishop ka dɛmɛ ye ayiwa aw ni ce aw ka kulomajɔ la